Mali jamana finitigi mɔgɔ 15 ni duguden mɔgɔ 3 ni bɔnɛna min kɛra jadi jɛkulumaw ka dangarili wale dɔ senfɛ. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛra Mali finitigiw ka kunnafoni di so fɛ Mali jabaraniso la. Ngo RDC mɔgɔ 4 ɲɔgɔn fagara minnu bɛɛ lajɛlen tun bɔlen don k'u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni dunuya keleya tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo k'u ka jamana kɔnɔ. Ko marifakisɛ sera kuranfili dɔ de ma min kɛra ni kasara in sababu ye. Benin Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ka taama kun cɛra u ka jamana kɔnɔna la. Taama min daminɛna fɛ farafinna bunkana kilibiyanfan jamana 7 kan. Kenya jamanatigi sigi kalata cɛbɔ ko caman de bɔlen don ka jamana fan caman walasa ka se k'u ka cɛbɔya hakilina don denmisɛn sifinw kunna u ka se ka bɔ ka kala ta u ye utukalo tile 9. Jamana denmisɛn sifi caman y'a lase k'u labɛnnen tɛ ka bɔ ka kala ta cɛbɔ si ye. Senegal jamanadenw ka ka bɔ k'u ka wasaden kalata kɛ juillet kalo tile 31 ka kɔn u ka jamanatigi sigi kalata ɲɛ n'o ka ka kɛ février kalo san 2024. Jamanaden caman kelen don k'u ka jɔrɔna yira ka ban ni jamanatigi Macky Sall ka sebagaya sɔrɔli ye a fadentɔw kan ka jamana mara siɲɛ 3.